Gabakɔrɔ Dura ko funɛkɛni dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale yɛrɛ kɔni su bɔra yen sapeur pompier maaw kɔni fɛ. An balimaw, aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kɔni kan. Ayiwa, bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan, o de ka fɔ min ye Gabakɔrɔ Dura ye, ko dɔw kɔni su yɛrɛ ye, ko ale yɛrɛ si bɛ taa san 18 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma ko ni su kɔni yera min ye juma tɛmɛ ye, desanburu kalo tile 16 kɔnɔna la, ko ni makofɔlen yɛrɛ kɔni su yera tile 3 ɲinini kɔni kɔfɛ. Ayiwa, ko ni makofɔlen ale yɛrɛ ye kalanden ye, ko a bɛ Moribabugu. A yirala k'a fɔ min tun ye desanburu kalo tile 14 ye, ko ale tun bɛ ka ji tigɛ de walasa a bɛ taa ka taa kalanyɔrɔ la. O tigɛli ninnu kɔni sen fɛ, ko ale kɔni noyera ji la. Ayiwa, o de kun na ko a kɔni su tununna, n'u ye tile 3 kɔni kɛ a ɲinini la. Ayiwa, min yɛrɛ ye Kulukoro sapeur pompier cɛ dɔw ye, ko olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ tile 3 in kɔnɔna la walasa u bɛ se ka nin makofɔlen kɔni su ye. Nka a yirala k'a fɔ ko min ye desanburu kalo tile 16 ye, ni ekɔliden kɔni su yera. Wa min ye Kulukoro sapeur pompier maaw ye, olu kɔni ye tasibila kɛ a somɔgɔw ye, ko Ala ka ɲinɛ banbagatɔ la. Ayiwa, hali bi u ka kuma kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ lamini maaw kɔni ye, ko n'u ma ɲɛ u bɛ ji kɔni tigɛ, ko u ka mesure de sécurité bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka ji tigɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye. Ayiwa, hali bi Kulukoro mara la, ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra Bagineda kɔni fan fɛ, ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, ko o bɔnɛra ni la. Ayiwa, ko o siraba kasara in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ la, o de ye k'a fɔ ko sibiri don min tun ye desanburu kalo tile 17 ye, ko nin ye taama mobili dɔ de ye, ɔ ale ni mototigi dɔ kɔni nana kari ɲɔgɔn na. O hukumu kɔnɔna la, ko taama mobili kɔni tigi ma sɔn k'i jɔ, olu kɔni kɔntinera u ka taga fɛ. Nka a yirala k'a fɔ ko ni mototigi in kɔni bɛ yen nɔ, ko ale kɔni fatura. Wa min yɛrɛ ye Tabakɔrɔ kɔni sapeur pompier maaw ye, ko u kɔni wulila ko k'u kun ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa dɛmɛ don maa min bɛ yen nɔ ni ale kɔni fatura, ko k'a cɛ ka taa n'a ye morgue kɔni na. Ayiwa, an balimaw, ni kabako ninnu de kɔni tun b'an bolo ka da kulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.